mamun tu kamana ganimbe ako minon na tugu nyumana kabo jamana ko kan kana anga jamana konnala o hamino jorobana sabu sobar kama mauna na do au jigi koro kaseka o barake aketugu nyumana sobar kama e chakade mi ka bara benimbe ka ako minon takabo jamana ko kan kana na ya anga jamana konnala kasoro basi fusi mako minon soro duguma sira fe jikan sira fe fukata se sanfe sirama wo ka bara benente o doroma ube transit barauke logistique manutention fukata se terrain fereli ani soko nyanaboli commerce général ube ni bela jene ke jamana infanta ani nani bela jene na o mamunu be ko o mako be so barkama maula obe se ka wiri ka u segere amdale ka fieno ube immeuble seku traoré la kati takasira la uni pharmacie luxe beauté Boubacar Keita o manja nyogona walma ni tamaka gele aw munuma obe se ka uto sigoro la ko wole nege juru sira la bi woroni duru bi duru mugan wolonvla binan an duru nanzarakana 65 50 27 45 gwa numéro sabana fana be ni oye bi woron fla fu ane shegin bi shegin nani bi wolon fla ni fla nanzarakana 62 08 84 72 ayo jigi ke so barkama ye ate fo aw jigi ko amunu sogolebe aka jabaran sumandila aka fodibe obela jine ka keni aka wakatu chugure ambe awladonya kuni aka kunafuno wakati sili bakuruba kunafuno na anka jamana kuntigi sariya kuramin ta hakanyasi anka lakana ministry norobla kula handabina dula fuka tagasi mami suantira ka ke anga chef d'état major général des armées kuraye andabina do uni anyugona chamana ko kan kunafuno ulubna lasi awma aw bismillah anga jabaran soba sanfɛ ni o ye ORTM ye min ye secrétaire général de la présidence professeur Aluseni Jawara ale bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta ye sariya kura ta ka ɲɛsin an ka lakana ministre kɔrɔ Ala ma hinɛ feu général d'armée Sadio Kamara nɔrɔbila ka a jira ko ale yɛrɛ bɛna na poste in occuper yaasa cogoya min lakana o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna la i n'a fɔ a bɛ ka a laɲini cogoya min na yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ Bamanti wale tigilamɔgɔw la ani fana min ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya ye o bɛ se ka layakubaya cogoya min na lakana o bɛ se ka sabati jamana in yɔrɔ caman na a ye a jira ko min ye général de division Umar Jara o bɛna kɛ délégué ye ale kɛrɛfɛ yaasa cogoya min na k'a dɛmɛ ni baara in kɔnɔna la o bɛ se ka jɛ ka baara kɛ cogoya min ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔna la ani ka Bamanti wale tigilamɔgɔw ka u fanga tiɲɛ ka bɛn ni kelenya ka o sinsin jamana in yɔrɔ caman na wa a jirala fana ko ni sariya kura min talen filɛ nin ye a bɛna na sɛbɛn ka a bila jamana yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na yaasa bɛɛ bɛ se ka a dɔn cogoya min na an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta ye sariya kura ta ka ɲɛsin an ka finitigilaka dɔ ma ni o ye général de brigade Élisée Jean Dawo ye ka jara fila di a ma jara fɔlɔ a kɛra général de division ye ani o kɔfɛ fana a sugantira ka kɛ chef d'état major général des armées a bɛna général de brigade Umar Jara de nɔrɔ bila o min tun ye a ye kabini septembre kalo tile fɔlɔ san 2020 wagati wa a jirala ko ni sariya kura fila min talen filɛ nin ye ni jara kura min dilen filɛ a ma ko a bɛna na bila journal officiel la yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a kalama cogoya min na ka ɲɛsin Bamanti wale tigilamɔgɔw ye waleya jugu min ta ka ɲɛsin an ma avril kalo tile 25 san 2026 min ye an ka kalan minisiri Amadu Si Savanɛ a bɔra ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka lakɔli karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ka a jira ko an ka an fanga fara ɲɔgɔn kan ni wagati gɛrɛ ninnu kɔnɔna la sabula ko ni wagati ye fara ɲɔgɔn kan de ye wa fara ɲɔgɔn kan de nafa ka bon kosɛbɛ sabula ko ni maa ninnu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'an fara fara ka hakilina jugu don an na yaasa cogoya min na ka se ka an ka jamana in ka a bi nka ko bɛɛ lajɛlen ka se ka a dɔn ni maa jugu ninnu ka laɲini ye fɛn min ye o de ye nin ye wa an ka fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa bɛn ni kelenya o bɛ se ka sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ ani fana cogoya min an bɛ se ka sebaya sɔrɔ ni maa jugu ninnu kan a ka nin kuma ninnu kɔnɔna la a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu taɲana ni waleya jugu in senfɛ an ka jamana kɔnɔna la wa a ye a jira fana ko a b'a ɲini
lakol karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa de bɛ ko i bɛ baara kɛ kalanko hukumu kɔnɔna la ko an ka an janto kosɛbɛ min ye kunnafoni kolonw ye ka olu dili ka dan sigi olu la sabula ko kunnafoni kolon ka jugu kosɛbɛ jamana kɔnɔna la ko kunnafoni kolon kɔlɔlɔ o ka bon hali ka tɛmɛ marifakisɛ yɛrɛ kan o hukumu kɔnɔ ko a jigi dalen bɛ lakol karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan syndicat fo ka taga se organisation fɛn o fɛn de bɛ ni o bɛ baara kɛ kalanko hukumu kɔnɔna la yaasa cogoya min ni wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna la an bɛ se k'an fanga fara an ka finitigilakaw ni an ka jamana ɲɛmaaw fanga kan Mali jɔlen bɛ se ka to cogoya min na. Ka kɛɲɛ ni Bamanti wale tigilamɔgɔw ka waleya jugu ye o ye min ta ka ɲɛsin an ma avril kalo tile 25 tɛmɛnen min ye an ka jago minisiri Musa Alassane Diallo ale ni an ka secteur privé maaw ye ɲɔgɔn ye cogoya min na u bɛ se ka hakilina falen-falenw kɛ jamana kɔnɔna la min ye sɔrɔ yiriwako nasiraw ye fɛɛrɛ bɛ se ka bila sen kan jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na baloko ta fanfɛla la jamana kɔnɔna la u ka hakilina falen-falen ninnu kɔnɔna la a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ yen nɔ ni olu tanyana nin ko in senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka lakana minisiri feu général d'armée Sadio Kamara a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma ani fana a ye a ɲini opérateur économique bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakili latigɛ baara min n'u kɛlen bɛ k'a boloda jamanadenw ka lafiya kama u k'o kɛ sabu min ye an ka finitigilakaw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen ka lakana sabatili la an ka jamana kɔnɔna na ani a ye a ɲini fana an ka opérateur économique ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ ko min ye kunnafoni kolonw ye u k'u janto o la kosɛbɛ sabula o ye fɛn min ni a kɔlɔlɔ ka bon jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga ma ani fana ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ka bila sen kan yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ baloko ni sumanko ta fanfɛla la ni wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna la. Min ye INPS ɲɛmaayaso ye ni o ɲɛmaa ye Musa Dɛk Bali ye ale ni a baarakɛɲɔgɔnw ye ŋaniya ɲumanya ta tɛnɛndon mɛ kalo tile 4 ka sefa wari miliyɔn 10 chèque ka o di an ka ɲɛmaaw ma yaasa cogoya min na maa minnu bɛ ni olu joginna Bamanti wale tigilamɔgɔw ka waleya jugu fɛ ani minnu yɛrɛ bɛ ni olu fatura a senfɛ avril kalo tile 25 wagati la yaasa dɛmɛ bɛ se ka taa ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma cogoya min na ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna de la u ye nin ta ka ɲɛsin u ma ani a senfɛ fana tasibila kɛra ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ ni olu tanyana nin senfɛ ani u ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an ka général d'armée feu Sadio Kamara ma ni chèque min dilen filɛ a jirala ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ni maa ninnu bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogoya min ni wagati gɛlɛn kɔnɔna la min ye an ka kɛnɛya minisiri colonel major Hassa Bajalo Ture ale tun bɛ a kɛnɛ kan a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen de lase an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ma olu minnu ye u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ni wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna la maa minnu ni o joginnen don ka se ka dɛmɛ don u ma ka lafiya ka o lase u ma ani fana a ye a jira fana ko min ye nin wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna la a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ni tora la ani ko Ala ka nɔgɔya kɛ maaw ye maa minnu ni olu joginna ni waleya jugu in senfɛ. An ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ka dɛmɛ sababuya la conseil spécial du président de la transition monsieur Agib Dambélé ni a ka délégation wulila mais kalo tile 4 san 2026 ka i kunda 1008 logement maaw fɛ yen ka yaasa ka taa jibon 2 kolomokarili baaraw ka taga olu kɛ cogoya min ni jibon 2 min dilen filɛ nin ye a kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa yen sigidaw bɛ se ka lafiya cogoya min na jiko ta fanfɛ ani a ye welewelemada fɛnɛ kɛ ka a ɲɛsin yen sigibagaw ma ni jibo min dilen filɛ nin ma ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ funteni min na u bɛ se ka lafiya sɔrɔ jiko ta fanfɛ ani k'ala ɲini u fɛ u ka u janto a la yaasa cogoya min maa wɛrɛw bɛ se ka bɔ u nu ma. Mais kalo tile 6 san 2026 an ka chef d'état major général des armées bɔra ka laseli kɛ ko an ka finitigilakaw ye wuli ka jɔ bila sen kan Gomozogu kaw fɛ yen nɔ ni o bɛ Uru Modi masurunya la Moptikaw fɛ yen nɔ Bamanti wale tigilamɔgɔw juguyala a kɛra sababu ye
anga fintigira ka sera ka bamanti wale tigira mɔgɔ ma caman faga ani min ye u ka baarakɛminɛn caman fana o tiɲɛna u fɛ ni o dɔ ye u ka moto fo ka taga se u ka bolimafɛnw ani u ka kɛlɛkɛminɛn caman an ka finitigilakaw sera ka nin bɛɛ lajɛlen tiɲɛ état-major général des armées a jira fana fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bilalen bɛ segin an ka finitigilakaw fɛ yaasa maa minnu bɛ yen nɔ ni tɛgɛ ma se ka kɛ olu la ni o ye bamanti wale tigilamɔgɔw ye ka tɛgɛ kɛ u la fo u dagayɔrɔw la. Jumadon mɛ kalo tile 8 san 2026 Kucala marabolo la an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen ka bamanti wale tigilamɔgɔw juguyara o min kɛra sababu ye ka bamanti wale tigilamɔgɔ maa 12 ka olu faga an ka finitigilakaw fɛ a wa yirala ko min an ka finitigilaka dɔw yɛrɛ fɛnɛ jokina nin ko in sen fɛ nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra an ka finitigilakaw fɛ Zangaso ni Senkolo de ni ɲɔgɔn cɛla la. État-major ka b'a ka cɛdenw fo wa ko fɛɛrɛw bɛɛ bilalen bɛ sen kan yaasa lakana bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔna la bɛn ni kɛnɛya o bɛ se ka segin ka na an ka ba Maliba kɔnɔna la. Alamisadon min ye Batex ye ale ye sefa wari $1,200,000 chèque ka o di an ka finitigilakaw ma yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogoya min na. A kɛra état-major général des armées kɔnɔna la an kɛnɛ kan min an ka chef d'état-major général des armées yɛrɛ Élisée Jean Daw ale tun bɛ a kɛnɛ kan nin kɛra nisɔndiya koba ye wa fana a ye a jira ko nin chèque min dilen filɛ nin ye ko a bɛna don a donda fɛ ni o ye ka dɛmɛ lase an ka finitigilakaw ma yaasa cogoya min lakana baara min ni o kalifalen bɛ u la u bɛ se ka o kɛ hɛrɛ ani baden na. Min ye Gawo région gouverneur général de division Musa Traoré a ye sariya kura ta ka ɲɛsin a ka région ma ni o ye Gawo ye ko ka ɲɛsin lakanabaliya ma bamanti wale tigilamɔgɔw yaasa dan bɛ se ka sigi u ka waleyaw la ko min ye u bɛ baara kɛ ni bolimafɛn minnu ni o ye motobaw ye ko yamaruya tɛ maa si de bolo ka boli ni nin motoba ninnu ye k'a daminɛ mɛ kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 30 la nɛgɛ kanɲɛ 19 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 6 la. Ko yamaruya tɛ maa si de bolo ka bɔ Gawo dugu kɔnɔna la ani fana a ye a jira ko kulu minnu ni o bɛ boli u ka baw fɛnɛ sanfɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko in na sabu ko bamanti wale tigilamɔgɔw bɛ tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen de fɛ ka se ka tiɲɛni kɛ ani u ka moto sen 3 bɛ yen n'o bɛ wele ko baribarita ko o fɛnɛ bɛ ko in na ko yamaruya tɛ maa si de bolo a bɛ maa o maa de bolo ni nɛgɛ kanɲɛ 19 dafara ka ban yamaruya tɛ i bolo k'a fɔ ko i bɛ bɔ Gawo dugu kɔnɔna la maa minnu ni olu bɛ se ka bɔ o de ye an ka finitigilakaw ye olu dɔrɔn de bɛ se ka ye dugu kɔnɔna la yaasa ni sariya kura min talen filɛ ka se ka a labato cogoya min na jamanadenw fɛ an yɛrɛ ka lakana kama. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoni na an bɛ taa Amérique kɔnɔna la Amérique jamanakuntigi bɔra ka laseli kɛ jumadon mɛ kalo tile 8 san 2026 a ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'a jira ko min ye tile 3 cessez-le-feu ko o bɛna kɛ Ukraine ani Russie ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ mɛ kalo tile 9 ka taa bila a tile 11 na san 2026 wa a y'a jira fana ko nin hakilina in bɔra ale de yɔrɔ wa ko min ye u ka kasoladon 1000 ɲɔgɔn na o bɛna na labila wa fana ko laɲini belebele ye fɛn min ye o de ye kɛlɛ min bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min dan bɛ se ka sigi a la ani fana a ye foli kan kɛrɛnkɛrɛnnen lase Russie président ni Ukraine président ma olu minnu sɔnna a ka nin hakilina in ma ka a lawaleya. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an bɛ so barikama logistique transit maaw fo olu minnu ye an jukɔrɔma don yaasa an bɛ se ka kunnafoni di aw ma sanga ani wagati ni Ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran.